major n'an bɛ se k'an ka jamukan bakuruba di mɔgɔw ma ɲininkali fɔlɔ la maliyɛnw gɛrɛnw na ani salon kɔnɔnaw na mɔgɔ caman hakili bɛ ye avion accident mun kɛ Gawo est-ce que i bɛ se ka mɔgɔw hakili lajigin o la. Na effectivement waati dɔ la n tuma ni sɔrɔsiya la o kɛra san dɔw kɔfɛ n bɛ avion bolo donc kɛlɛkɛ avion Miki n taar'o kan opération na nord ni o waati la problème dɔ ye avion sɔrɔ donc effectivement n ye accident kɛ mais n tɛna fɔ k'a kɛra ka ɲɛ au moins n bɔra la donc n bɛ yan bi. I y'a kanu ka kɛ finitigi ye ka jamana kumabɔ mais o fana la i tun bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ ye mun to nin si ye i tun bɛ se ka kɛ avocat ye i tun bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ ye mun de la e y'a kanu ka fini ta. Bon a daminɛ ka ɲɛ sɔrɔsiya kɔni tun tɛ ne nin kan ne y'a daminɛ ni Prytanée de ye o Prytanée yɛrɛ la a taalen yɛrɛ tun tɛ ne nin kan n fa terikɛ dɔ bɛ yen an b'a wele ko tonton Ba ye o de ye nɛgɛ k'a nɛgɛ fo taara a yɛrɛ sɔrɔ Prytanée na hali o Prytanée kelen in na n b'a fɛ ka taa lettre de lait ka kɛ avocat ye ka kɛ juge ye ka taa fɛn dɔ la o fana sera kɔrɔ n ye n yɛrɛ sɔrɔ science la o bɔlen fana na a tɛ kun na n bɛ kɛ pilote n taara n yɛrɛ sɔrɔ pilotiya la. Bɛɛ b'a dɔn sa ko fanga yɛlɛma kɛra Mali la nin y'a tile 2 tile 3 ye o bɛɛ kɔfɛ an bɛ se k'a dɔn aw hakilinata ye jumɛn ye bi aw yɛrɛ bɛ cogo jumɛn na tile 2 tile 3 tarata tɛmɛnen kow kɔfɛ. Ba kɔni an hakili sigilen confiance b'an na an y'a ye ko mun kɛra a diyara maliyɛn dɔw ye o y'an hakili sigi kosɛbɛ o y'a yira n'a k'an ye min kɛ a diyar'u ye et puis an nana ni miiriya dɔ ye o miiriya b'an kunna donc a b'an kunna an bɛ yɔrɔ min na n'an ye mɔgɔw ka dɛmɛ sɔrɔ an nana ni miiriya min ye an b'a fɛ ka jamana lase yɔrɔ min na a ka ca Ala fɛ an kana se. O ye miiriya jumɛn ye. Ka jamana in bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogo min na ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan ka jamana lasabati ka espoir di mɔgɔw ma ani démocratie mun kan ka jamana gérer ka ɲɛ ka démocratie ɲuman sigi a kana kɛ mɔgɔ ko ye a kana kɛ fɛn ko ye a ka kɛ jamana ko ye tilennenya kan. N'an seginna ka na tɛnɛndon kow la nin sugu la a miirina bɔra wagati jumɛn ani yɔrɔ jumɛn na parce que f'i ka ko dɔw de natɔla lajɛ pour que ka di ne bɛna essayer ka dan sɛgun nin ko in na e n'i tɔɲɔgɔnw a miirina nana cogo jumɛn na. A tɛ se k'a fɔ ko miiriya nana parce que an ye problème ye a mɛnna nin problème ninnu bɛ Mali la problème sera ka se a sera wagati min na an yɛrɛ y'a faamuya ko n'an ma ko dɔ kɛ a tɛna nɔgɔya donc ko kɛra wagati la o ko kɛra mais k'a fɔ k'an y'an sigi a mɛnna k'a fɔ nin bɛ yen an bɛ nin kɛ tan o tɛ ko n'a wagati de don. Ko minnu kɔni kɛra ko caman bɛ ka fɔ dɔw ko coup d'état don n'o ye fanga daraki ye dɔw fana ko jamana ɲɛmɔgɔ ko ale yɛrɛ de ye walan sɛbɛn n'o ye démission ye an bɛ se ka jumɛn de fɔ démission de don wa walima fanga daraki de don colonel major. Fanga daraki kɔni ye min ye ka fanga bɔsi jagoya la mun ma fɛngɛ constitution kɔnɔna na o kɛ jagoya la ka constitution ci ka nin kɛ tan ne hakili la ko min kɛra o to ye ne kɔni b'a dɔn Ibrahim Boubacar Keïta a yɛrɛ a ye assemblée dissoute sariya kɔnɔna na o se b'a ye ka kɛ a ye gouvernement dɛmɛ sariya kɔnɔna na mɔgɔw ko k'a jagoyara ka kɛ o se b'a ye ka kɛ a démissionné la. mais ni minnu ko coup d'état don ko fanga daraki don est-ce que mɔgɔ bɛ se ka jigin o la parce que a bɛ fɔ ko président b'a ka sɛbɛn kalan wagati minnu na jabaranin na ko a kun jagoyalen de don ko marifaw kun jɔjɔlen don a la donc ko a kun tɛ se ka kuma wɛrɛ foyi fɔ k'a fɔ ko a ye walan sɛmɛ k'a kun tɛ se ka dɔ wɛrɛ fɔ ni o tɛ. Mɔgɔw ko k'a jagoyara mɔgɔw y'o de fɔ ne m'a mɛn ko Ibrahim Boubacar Keïta annonce min kɛ télé la k'a y'a fɔ k'a jagoyara ne m'o mɛn bɛɛ ni miiriya n'a aw ka laseli fɔlɔ mun kɛra jabaranin na o la aw ko transition politique civile bon mɔgɔw caman b'a fɛ aw ka walawala est-ce que civiliw de bɛna k'a ko la wa ou bien aw minnu ye funutigiw ye aw ni civiliw de bɛna fara ɲɔgɔn kan ka civil dɔ kɛ ko ɲɛmɔgɔ ye transition politique civile maliyɛnw kan ka mun de faamuya o kuma in na n'i bɛ se ka o walawala an ye. An ni bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ye la a ko ninnu daminɛna ka ban pour que teliyara an k'o fɛn sigi an bɛɛ an ka baara daminɛ. A bɛɛ bɛna kɛ wagati jumɛn kɔnɔna na kalo 6 wa san 1 wa 2023 o nin ko bɛɛ bɛna latigɛ ka bɛn ni wagati jumɛn ye colonel.
an bɛ yɔrɔ min na ko bi jamana ko in ka ca kojugu problème bɛ fan bɛɛ fɛ an kɔni b'a fɛ a kana mɛn mais a bɛ dépend baara kɛcogo la n'a sera ka teliya o de y'an ka sabati ye an bɛ se min na n'o ye sɔrɔsiya la an ka ɲɛsin mais an tɛ se ka wagati fɔ parce que an t'a dɔn a bɛna ban waati ma n'an farala ɲɔgɔn kan ka baara daminɛ an b'a jateminɛ sinon an bɛ yɔrɔ min na ko sisan an tɛ se ka kalo 6 fɔ an tɛ se ka kalo 9 fɔ an tɛ se ka fɛn fɔ an kɔni ka laɲini ye min ye baara in ka kɛ joona la an ka segin démocratie normale la an ka taa an ka baara fɛ. mɔgɔ dɔw fana ko nin wagati in na ko jamana bɛ gɛlɛya la ko kɔrɔnyanfan minɛlen don ko caman tɛ hali Bamako daminɛw la ko nin kun tɛ nin ko wagati parce que u bɛ siran ko attaque ni fɛnw kana na caya e bɛ mun sɔrɔ ka fɔ o tigilamɔgɔw ye. bon nin kɛra nin ma kɛ attaque nin cayalen nin kɔrɔlen sɔrɔsiya kun gɛlɛyara parce que sɔrɔsiw ka condition yɛrɛ a kun ma nɔgɔn kosɛbɛ a kun ma nɔgɔn mɔgɔw b'i se la mais a ma nɔgɔn donc k'a fɔ ko nin ko in kɛra ko bɛ dɔ fara attaque kan a bɛ se ka kɛ mais depuis k'a ko kɛra fo bi ne m'a mɛn ko dɔ farala attaque kan mais a bɛ se ka kɛ mais ne kɔni hakili la fɛn ma fara kan mais a jɔyɔrɔ bɛ se ka k'an na parce que ni fɛn kɛra mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛ se ka miiriya dɔ sɔrɔ k'a fɔ ko faiblesse bɛ yen mais an y'a fɔ an ka cɛdenw minnu bɛ kɛlɛkɛ bonda la a fɔr'u ye nin ko in kɛra bɛɛ de kama olu yɛrɛ de kama donc u bɛ baara min na u kana dabila parce que n'u bɔra yen u bɛ na ni djihadisme ni fɛnw ni attaque cayali donc u ka to yen u bɛ baara min na u k'o kɛ an bɛ yan de k'u dɛmɛ ka dɔ fara u ka baara fanga kan k'u dɛmɛ a la u mago bɛ minnu na k'a essayer k'o d'u ma wa condition ka dɔw fara kan pour que ka se ka baara kɛ ka ɲɛ u bɛ condition min na an ka laɲini min ye n'an ma fɛn fara o kan an kana fɛn bɔ la. n'an tora o hukumu kelen kɔnɔna na aw bɛna fɛɛrɛ jumɛn de tigɛ walasa sɛbɛn minnu sɛbɛnna ni semaw ni ɲɔgɔn cɛ ani kɔrɔnfɛ mankan ninnu bɛɛ bɛ se ka laban cogo jumɛn na transition kɔnɔna na fɛɛrɛ jumɛn de bɛna bila sen kan pour que olu ko bɛ se ka nɔgɔya olu ko bɛ se ka ɲɛnabɔ. an b'o fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ n'an sigira mais ne hakili la accord d'Alger signera a signera waati jan an y'a fɔ ko fɛn fɛn tun bɛ yen accord ni fɛn kɔnɔ an b'o fana an b'o kelen an b'o miiriya kelen na an y'a fɔ an ni ninnu k'an sigi maliyɛnw de don an k'an sigi an k'a lajɛ an bɛ se ka accord ni appliquer cogoya min na teliya la pour que jamana ka lasabati kɛlɛ ninnu ka dabila. mais est ce que aw bɛna se ka ɲɔgɔn ye puisque mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛ ko fɔ Mali ka tila o mɔgɔw fana bɛ jɛkulu ninnu na aw ka position ye jumɛn ye ka ɲɛsin minnu ko fɔ jamana ka tila ko bɛɛ k'a yɛrɛ ta. bon ne kɔni hakili la n'i ye sema kɔnɔna jateminɛ ani plateforme ani groupe signataire olu kɔnɔna na dɔw tun y'a fɔ o la ko ka taa ni indépendance ye mais olu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan maintenant accord kɔnɔna na jamana tilali ko ma fɔ fɛn caman fɔra mais jamana tilali t'a la je pense que an ni minnu ye accord signé bɛɛ b'i yɛrɛ ye accord nin kɔnɔna na maintenant gɛlɛya min bɛ accord application na an bɛ solution ɲini o de la k'o régler ka avancer an bɔra dialogue national inclusif la a ma mɛn kosɛbɛ olu kuma na accord ko in fana kan kosɛbɛ conclusion ni fɛn dɔ bɔra la an ka kuma fɔlɔ la o fɔra an bɛ se k'o fana ta en compte k'o don baaraw la pour que nin ko ninnu bɛɛ bɛ se ka sabati. a bɛ kalo damadɔ bɔ kalo 2 fo ka taa se kalo 3 ma jɛkulu dɔ bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko M5 RFP olu tun ye wulikajɔ boloda Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a bɛ n'a fɔ k'u ka laɲini caman o ni aw taw tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yala ani ninnu tun bɛ ɲɔgɔn kalama wa walima o ko bɛ cogo di. M5 kɔni an y'u ka action ye an y'a ye o kɔrɔ tɛ k'an n'u tun bɛ ɲɔgɔn kalama kuma tun bɛ ka bɔ M5 mɔgɔw da jamana in kɛcogo la tiɲɛ don o la o miiriyata ani an miiriyata jamana cogo la o bɛɛ ye kelen mais o kɔrɔ tɛ k'an tun bɛ ɲɔgɔn kan an farala ɲɔgɔn kan ka nin ko in kɛ tan an ni M5 tun tɛ ɲɔgɔn kalama an ni mɔgɔ wɛrɛ tun tɛ ɲɔgɔn kalama an ni parti politique tun tɛ ɲɔgɔn kalama mɔgɔ m'an manipuler mɔgɔ m'an pousser a ko bannen na tuma min na an bɛ ka bɛɛ lamɛn sisan i ka an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mali bɛ jɛkuluba dɔ la n'a bɛ f'o ma ko CEDEAO olu ye balana tɔnsigi dɔ kɛ alamisa don o la sa ko k'u bɛna ɲangili ta ka Mali sɛgɛrɛ ko
ko Mali ka karangadaw bɛɛ bɛna sɔgɔ n'o ye frontière ye ko aw yɛrɛ minnu ye fanga daraki in kɛ sa ko ɲangili bɛna ta ka se aw bɛɛ kelen kelenna ma aw hakilinata ye CNSP la jumɛn ye o la CEDEAO ka ɲangili minnu bolo dalen don. CEDEAO mɔgɔw kɔni ye nin ko in kɛ a balila ne na kosɛbɛ parce que n'i y'a ko jateminɛ CEDEAO sariya la a fɔra ko ni coup d'état ni fɛnw bɛ fɛnw kɛ n'i ye nin ko in jateminɛ ne y'a fɔ cogo min na mɔgɔw de bɛ k'a wele coup d'état ne hakili la ordre constitutionnel bɛ yan de bi bɛɛ bɛ se k'i hakilinata fɔ a la mais n'i y'a ko jateminɛ ordre constitutionnel bɛ yan de bi maintenant n'o ye nin ko kɛ jamanadenw de bɛ sɛgɛn kosɛbɛ ko ko mana kɛ nin ko la jamanadenw de bɛ sɛgɛn kosɛbɛ alors que jamanaden caman olu ye nin yɛlɛma in laɲini n'olu tilala ka nin kɛ o bɛ gɛlɛya se mɔgɔw ma mais a ma tiɲɛ an n'u bɛ ɲɔgɔn faamuya pour que a ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na et puis an yɛrɛ fana bɛ k'a lajɛ sur le plan juridique n'olu ye san nin ko nin kɛ tan alors que ko kan ka kɛ ko min kama n'a lajɛra ka sɔrɔ o ko tɛ an fana bɛ kuma pour que ka ɲɔgɔn faamuya ko la. An ka jamu bɛ ka se a kuncɛ yɔrɔ ma nka an y'a ye sa dɔw kun y'a kanu ka na k'u b'aw dɛmɛ ni nafolo ye k'u b'aw dɛmɛ ni u bolola nafolo ye walasa aw bɛ baara mun na k'a bɛ se ka ɲɛ cogo jumɛn na a ye mɔgɔ dɔw lasegin n'u ka wari ye a ko aw mago tɛ mɔgɔ ka wari la aw bɛ baara min na aw bɛ jamana baara de la mɔgɔ caman ma o yɔrɔ faamuya n'i bɛ se ka yen yɔrɔ fana walawala an ye. Nin ko in filɛ nin ye a ma se mɔgɔ ka na ni i bolo wari ye k'i bɛ mɔgɔw dɛmɛ baara parce que n'i ko k'i bɛ baara kɛ fɛn minnu bɛ jamana kɔnɔ i bɛ baara kɛ n'o de ye ni mɔgɔw ye wari di olu yɛrɛ a ma nɔgɔ mɔgɔw ma bi i bɛ wari min kɛ k'a di o bɛ kɛ problème yɛrɛ ye bolo ensuite an minnu b'a minɛ a bɛna kɛ dɔw kɔnɔ k'a ye nin ka wari minɛ a bɛ kɛ privilégié donc pour que an yɛrɛ ka se ka to hakilisigi la an ka baara k'a ɲɛ ma mɔgɔw ŋaniya ye wasa kɛ u ka wari ni fɛn ninnu u k'a to u bolo u k'a dogo yɛrɛ la u k'a don fantan ni fɛnw na fantan ni fɛnw ka ca anw bɛ jamana ko de la jamana bɛ se ka ressource min développer pour que ka baara kɛ n'o ye an bɛ baara kɛ n'o ye. Colonel Major Wage i ko ko an ka daw la i ko ko maliyɛnw ka da aw la nka est-ce que maliyɛnw bɛna se ka da aw la parce que 1968 19 novembre la minnu nana u ko k'u bɛna kalo 6 kɛ kalo 6 taara kɛ san 23 ye yɛlɛmɛli wɛrɛ kɛra 2012 o kow taara laban cogoya minnu na an bɛɛ bɛ olu cogo dɔn a ko maliyɛnw ka da aw la est-ce que u kan ka da aw la wa mais u kan ka da aw la ka da mun de kan. Caman kɛra jigitigɛ kɛra fɛn dɔw kɛra laɲini min bɛ sabati olu ma se ka sira sɔrɔ ne kɔni hakili la an bɛ yɔrɔ min na k'a fɔ ko mɔgɔw ka d'an na mɔgɔw kana d'an na a ma nɔgɔn mais an kɔni nana wagati min na an na jamana sɔrɔ gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛyaba bɛɛ kɔni b'o dɔn gɛlɛyaba nin ye opportunité de ye an bɛɛ ka nin minɛ ka jamana in dilan définitivement maintenant an ka baara kɛcogo kɔnɔ n'an ni danaya ka kan n'an ni danaya man kan a bɛ o de y'a to kuma caman bɛ yen an tɛ k'a fɔ parce que n'i ye kuma fɔ cogo min na n'a ma se ka k'o cogo la i b'i kɛ kuma fɔla dɔ ye o de y'a to kuma dɔ bɛ yen an tɛ k'a fɔ mais an na ni miiriya min ye n'an ye bɛɛ baara k'o miiriya la an bɛ laɲini min nɔfɛ a bɛ sɔn ni bɛɛ ka jɛ ye. Yan'an ka fara ɲɔgɔn na sa ni dakuruɲɛ laban min b'i bolo ka ɲɛsin malidenw ma minnu bɛ k'an lajɛ mali kɔnɔ yan ani mali kɔ kan Colonel Major Ismail Wage. Ne kɔni bɛ min fɔ maliyɛnw ni maliyɛnw ye minnu bɛ yan minnu bɛ kɔ kan nin ko in kɔni ye ko min ye nin ye jamana ko de ye nin bɛɛ bɛ ka kɛ faso de kama ani fasodenw kama ka fɛn bɛɛ nɔgɔya ka jamana ci bɛ gérer cogo min na k'o nɔgɔya k'a bila sira ɲuman kan nin ye opportunité de ye parce que mali sɛgɛnna kojugu ko caman kɛra ko caman fɔra mali sɛgɛnna an bɛɛ ka nin kɛ opportunité ye k'an bɛɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka nin baara in kɛ pour que transition bɛ ban wagati min na o b'a sɔrɔ kow sigira sen kan pour que mali ka taa ɲɛ. Balimaw kulo garijɛgɛ kɛra mun ye o ye nin ye merci d'avoir suivi ce numéro de la grande interview avec le colonel-major Ismail Wage. Il est le porte-parole du CNSP. Merci de l'avoir suivi et à très bientôt sur Africa Télévision, la chaîne du continent.